akilisenu o bɛɛ lajɛlen latigɛba ye anw ka kuntigi ye ni o ye matigi Yesu ale ka duba ani an filɛba bɛɛ lajɛlen amen aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ duga ɲini matigi Yesu fɛ ba Mariama di amen alléluia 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 ayiwa a kɛ dugawu ni barika ye amen ka ɲɛsin anw ni an lamɛnbaa ni an filɛbaa bɛɛ ma bon sisan TV sanfɛ i bɛ système min kɔnɔ an ka bɛn maaya la awɔ i nana an ka territoire kan sisan an ka bɛn maaya la voilà n nana aw ka territoire kan voilà n'o tɛ anw ye i k'a dɔn jitumu bala sabali bala mɔdenw de ye ni nin kɛnɛ garisɛgɛ nin kɛnɛ jigi nin dimi ko laban nin kɛnɛ voilà anw ye o de ye voilà Sigi Musa denɲɔ ni dimi ani Seju denɲɔ ni dimi ani denɲɔ ni dimi o de fɛ o de ka ɲi nka an y'o terrain bila aw ka terrain kan sisan voilà vraiment an bɛ dugawu kɛ ala ka juma hɛrɛ d'an ma yarabi kamalen ka foli kɛ lamɛnbaa bɛɛ ka filɛbaa bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ n'u ye nin video ye u k'a partager kosɛbɛ a ka yɔrɔ jan sɔrɔ maa minnu bɛ ka cœur bila ka commentaire dumanw bila maa minnu bɛ n'u b'a la k'an filɛ u bɛ se ka i ka dɔn lɛ bonya ni karama kɔnɔ cogo min kamalen an b'o kɛnɛ de kan ka filɛbaaw fo ka e yɛrɛ fo kamalen Banjugu Ɲango Donibatala tɛ ɲuman de bɛ la dɛ an bɛ kanubaw fo ka lafasabaw fo ka malidenw fo aw ni ce voilà kamalen Mali de ye Mali ye Mali ye Mali ye jamana sini Mali tɛ kelen wallahi na an k'a dun awɔ bɛn ko la Mali tigɛ di ɲɔgɔn ma Mali an ka kɛ kelen ye Mali an k'a to ɲɔgɔn ta la Mali ni a gɛlɛyara an ka sigi ka kuma Mali ni Mali ta tɛ a tɛ kɛ jamana si o la an bɛ maliyɛnw fo ka an to okumu kɔnɔ Abubakar Sidiki ka don Mali yɛrɛ ka souveraineté kɔnɔ an bɔra ka a ɲɛnajɛ ba kɛ souveraineté ani a fɔra dɔrɔn an ka segin an yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya na e bɛ Brazil min fɔ a ma fɔ k'o tɛ yen dɛ o bɛ yen dɛ mais nin de ye a lakika nalen sisan fili bɛ yɔrɔnin de la o ye jumɛn ye souveraineté awɔ a bamanankan jɛlen awɔ a bɛ fɔ ko ka jɔ i kolo la jɔnkolo la voilà jɔnkolo la jɔnkolo la n tɛ maa la voilà wa an b'o la hali sa o de don dɛ an b'o la hali sa dɛ indépendance kun ye awɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ ka an mara u taara nka u ma taa pepewu awɔ u ka hakilinaw kun bɛ yan walahi ka farisogo taara nka sisan awɔ o marabagaw o hakilinaw u taara o bɛɛ de taara sisan an bɛ k'an jɔ an kolo jɔnkolo la voilà bamanan b'a fɔ ko jɔkɛlaw de donc sisan jɔnkolo la wallahi a kɛra Mali fan bɛɛ siga t'a la presque an bɛ se k'a fɔ Mali région tɛ yen cercle tɛ yen commune tɛ yen Abubakar Sidiki nin ma kɛ yɔrɔ min na donc an b'a fɔ maliyɛnw ye nin waleya min kɛra vraiment a kɛra bonya ni karama kɔnɔ a kɛra jamana ɲɛmaa ka bonya kɔnɔ a kɛra jamanadenw ka bonya kɔnɔ Mali yɔrɔ tɛ bi ni nin ma kɛ yɔrɔ min na e ka daminɛ Bamakɔ yan an y'a fêté e ka dɔn Sadi la i ka taa Kati an y'a fêté Kati Kaye Kaye y'u ta kɛ Sajola olu y'a kɛ Amabawa Kulukoro y'a kɛ Kolokani y'a kɛ hali Kolokani y'a kɛ bon n kɔrɔ donna kuma na hali Sanogo kana sɔn o ma kamalen Kolokani y'a kɛ donc an b'a fɔ maliyɛnw ye vraiment souveraineté tɛmɛna bonya ni karama kɔnɔ nka a kɛra ka sɔrɔ maa min yɛrɛ ye a hakilila tabaa ye a ma k'o de ɲɛna an bɛ dugawu de kɛ ala ka a ɲuman bɔ kow kɔnɔ u ko quand le monde est vieux l'avenir devient le sort du passé kɔrɔ ni diɲɛ bɛ ka kɔrɔ est-ce que y'a faamuya awɔ ni diɲɛ bɛ ka kɔrɔ sini ɲɛsigiw bɛ kɛ fɛn kɔrɔlenw de ni sigi bɛ taa n'a bɛ diya awɔ ɲinɛ bɛ kɛ nɛrɛbɔla kɔ ni na jara voilà ɲinɛ de bɛ ka kɛ nɛrɛbɔla kɔ souveraineté an tɛna ɲinɛ a kɔ an tɛna ɲinɛ nɛrɛbɔla kɔ an bɛ dugawu kɛ nɛrɛbɔla ye
ko ala ka nɛrɛbɔla ɲuman bɔ a ka kow kɔnɔ an ka taa kɔnɔ min b'i bolo o di limanaw ma an ka taa kɔlɔ souveraineté an bɔra kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko maliden caman tun bɛ nin kɛnɛ kan min ye sadi kɔnɔna na i ka dɔn maliden caman farala ɲɔgɔn kan Abubakari Sidiki hakilila jumɛn bɛ u la Mali ɲɛtaa i ka dɔn Mali a yɛrɛma hɔrɔnya jɔkɛlaw an ka jɔ an golo la jamana kɔnɔ e ko Mali autorité ka hakilila dɔ tɛ nin ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye lakana o bɛ ka k'a kɛcogo la formation n'o ye kalan dafa kalan o bɛ ka k'a kɛcogo la Abubakari Sidiki aw yɛrɛ ka nafolo bɛ na nacogo la sanu bɛ na nacogo la wari bɛ ka na a nacogo la sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen nana ɲuman sɔrɔ i kɔnɔ i nana i ka dɔn yɛrɛ ta de sɔrɔ a kɔnɔ Mali jɔsen kura taabolo kuraw kɛta kuraw hali anw ka budget anw yɛrɛ de jɔlen bɛ n'a ko bɛɛ ye donc an bɛ min ɲini i ka dɔn min ye wulikajɔ kɛbaaw ye n'o ye autorité ye i k'a dɔn jamanadenw ko u wulilen don ka jɔ u nɔfɛ bi wa u bɛ sa u ka maaya de nɔfɛ wa Mali bɛ jɔ bonya ni karama kɔnɔ baara bɛ kɛ bonya ni karama kɔnɔ bɛɛ ko i ka dɔn Mali wa bɛɛ hakilila ye Mali ka jɔ kɛlɛw ye n'o ye Mali siniɲɛsigi ye bɛɛ ka miirina ye nin ye sɛbɛn an y'a bɔ i ka dɔn ministre ka kibaruyaw kɔnɔ ministre refondation olu mɔɔw de ka sɛbɛnɔ ye nin ye an ye min sɔrɔ bi sɔgɔmada in na an bɛ ministre somɔgɔw fo i yɛrɛ fora kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn souveraineté retrouvée a kɛra le 14 ni o ye arabadon ye a kɛra ka bɛn o don de ma a don jɔn ko ala a nisɔndiya barika bonyana kojugu a kɛra sababu ye an ka jamana kɔnɔ minisiriso minnu bɛ yen k'a daminɛ kalanko minisiriso ka taa se minisiri wɛrɛw ma u wulila u donna an ka ekɔlisow kɔnɔ kosɛbɛ n'a waati sera ekɔlidenw bɛ kalan souveraineté retrouvée mun de don mun yɛrɛ de y'a to a sababuyara u ko k'a bɛna don programme yɛrɛ de kɔnɔ sisan n'a sera a cours bɛ dispenser ekɔlidenw ɲinɛ i b'a ye k'a fɔ a selen a dispensera ekɔlidenw kun tuguni a fɔra ekɔlidenw ye ko mun de ye souveraineté retrouvée parce que ekɔlidenw ɲɛ tɛ yɔrɔnin dɔ la nin bɛna commencer ka na u ka examen de la n'i y'a fɔ cogo ye u ye tan nin bɛna commencer ka na u ka examen nin bɛna dɛ aw minnu m'an filɛ u kan hakili to nin de la d'abord mun nana ni souveraineté retrouvée a fɔlɔ san joli an commencer ka don Kidali kɔnɔ armée donna Kidali ka t'i masaba cogo wallahi kelen mɔgɔ minnu kun nana dagajugu sigi anw da la n'o ye MINUSMA ye an sera ko olu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u taara hali ɲɛ fila ma u ye wallahi sabanan anw ko accord de défense min tun bɛ anw ni Fade cɛ o accord de défense tɛ baara kɛ tuguni Fade ye mɔgɔ ye anw ye mɔgɔ ye an t'an ka décision sara Fade na tuguni Fade ka taa dama anw ka dama Mali a ka sɔrɔ siraw économie n'a bɛ bɔ sira o sira fɛ i bɛ na i ni anw bɛ sigi i dɔrɔmɛ 5 basi anw dɔrɔmɛ 5 nɔnɔ n'i tɛ sɔn o ma i b'a to o bɔlen kɔfɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo o tɛ taa dilan maa wɛrɛ ka jamana kɔnɔ tuguni o tɛ di maa wɛrɛ ma tuguni k'i sago k'a la wa hali n'i bɛ n'o nafolo bɔ o tɛ don mɔgɔ wɛrɛ garisɛgɛ la tuguni ka anw yɛrɛ bɔ i bɛ na de i bɛ a kɛ anw ta de ye tɛta tɛti an y'o fɔ waati min na a gɛlɛyara donc kun dimina ka société fermé ka taga i bɛ la ka na négociation i bɛ na de u ma dan négociation ma dɛ ka tila ka wari sara walasa u bɛ se ka continuer u ka baara fɛ awɔ kɛ o n'a ka kɛ de minnu dimina ka taa wa u tilala ka na wari sara tuguni ka sɔrɔ u bolo n'u ye an bɛ sira an bɛ nin tigɛ o la an bɛ nin tigɛ an bɛ nin bɔ aw m'a faamu u bolo n'u y'o kɛ dɔrɔn aw m'a faamu an ye san 10 ni kɔ de kɛ kungo kɔnɔ marifa ci la i y'a faamu wa maa ka bagabagali tɛ se anw ma nɔ na dɛ o ka bɔ a la Mali bɔra CEDEAO la a bɛ souveraineté retrouvée kɔnɔ an ye AES jamanaw sigi o bɛ souveraineté retrouvée kɔnɔ an ye banque créé très bien o bɛ souveraineté ala an ye arajow sigi telew sigira ka baara caman kɛ très bien AES kɔnɔ donc souveraineté retrouvée nin bɛɛ de b'a kɔnɔ o de kama a ɲɛsɛbɛ de ye jaakoba de don koyi parce que nin bɛna kɛ tariku de ye min ni a bɛ lakale san 100 kɔfɛ ɲinɛ wallahi k'a fɔ ko jɔnya juru tun bɛ Mali kan na don dɔ la
a donya juru kɛra sababu ye fa fɔra ko jamana kuntigi kun donna terrorisiya la ni denmisɛnnin dɔw nana ka na o donya juru tigɛ o denmisɛnninw olu tɔgɔ ye karisa nin bɛna fɔ histoire la sini cɛ minnu ye livre sɛbɛnna a bɛ ka jija nin kɛ dɛ aw kɔni na nin labɛn de ye ka nin ka damata livre de ye ni ayiwa seguka ka cɛ ye nin b'i bolo dɛ Abdulayi b'a ye dɔ in kɔnɔ bɛ yen denmisɛnnin dɔ in tɔgɔ ye di a cɛ tɔgɔ nin y'a ka ko ye dɛ souveraineté ne kɔni hakili la caman y'a faamuya nin cogo la nana ye k'a fɔ politique ko tɛ nin ye nin ye jamana ko de ye nin bɛ kuma ni jamana tabiyaw ye de kunnafoni b'i bolo n bɛ taa ni kunnafoni ye nka nin souveraineté fo maliyɛn den dɔw k'a faamu ko nin tɛ propagande ye quoi ayi nin ye lakika de ye propagande nin ye tiɲɛ ye cɛ ne ma deli ka biɲɛ kura de ye ka bɔ ni woyɔ ta o tɛ kɛ biɲɛ kura bɔ tɛ kɛ jamais bon an bɛ taabolo min kan an bɛ sɛgɛn dɛ an bɛ dɔɔnin kɛ tan dɛ et pourtant sira in tatɔ a fɔra bɛɛ ye dɛ ko n'an kɔni ko k'an m'an yɛrɛ ta an bɛ sɛgɛn dɛ ko n'an k'an m'an yɛrɛ ta Abubakar Sidiki ko sɛgɛn bɛrɛ dɛ a fɔra dɛ k'an tɛ lafiya dɛ sira ka jan dɛ sɛbɛn min bɛ n bolo i k'a dɔn nin kɔni ye Malibabu ye Dirisa Togola nin y'a ka sɛbɛn ye k'a Togola a ko an ka taa ba Maliba naamu kamalen anw k'an ntolanci ko a bunna ko kɔrɔfɔ kumaw don ko n'i ye dɔgɔkun tɛmɛnen ta k'a lajɛ naamu e ko ba Maliba anw ni i k'a dɔn min ye Sénégal jamana an ye tabila i k'a dɔn foroba bin na min ye i k'a dɔn ntolanci kani kɛnɛ kan Maroko jamana kɔnɔ tabila ale forobamugu la a kɛra sababu ye i k'a dɔn Mali binna i k'a dɔn Sénégal ka kelen Mali ka kanangolo o kɛra i k'a dɔn Maroko jamana kɔnɔna na faserekɛba ko kabini o de kɔni kɛra kamalen maliden caman bɛ yen o kɔni ma ani i k'a dɔn nisɔndiya ta ko ye caman bɛ yen u y'u ka dusumankasakanw fɔ a nisɔndiyakanw yira joona k'a yira k'a fɔ min kɛra an na nin ye jɛ ti kɛ n'a ye be ti kɛ n'a ye manikɛla ko a ko i k'a dɔn ale b'a yɛrɛ ɲininka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko fédération malienne de football n'i ko k'i b'a ta bakuruba la o bɛ wele ko FEMAFOOT yalima FEMAFOOT kɔnɔ ko mun de kɛra Mali cilen FEMAFOOT kɔnɔ mun de bɛ yen n'o ma fɔ mun de kɛra n'a ma kɛ bari Mali cira kamalen o dugujɛ filanan an bɛ bɔ min kalama min ye i k'a dɔn maa 13 ɲɔgɔn na olu y'u ka sɛbɛn ta ka taa déposer k'u démissionnera k'u tɛ fédération la ka dimi yɛrɛ ka bɔ a la pewu ayiwa nin fana y'a damata ko bi dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko o mɔgɔ filɛ nin ye kamalen wa a bɛɛ lajɛlen ye jɔyɔrɔtigibaw de ye fédération kɔnɔ n'i y'a ma kofɔlenw lajɛ min ye i k'a dɔn général ye Ibrahima Jabatɛ commission centrale en charge de ligue voilà ligue dɔ président don wa ok min tɔgɔ joueur ta kan commission centrale en charge de ligue il est chargé ligue minnu bɛ yen ale de y'olu commission président ale tɛmɛnen kɔfɛ min ye i k'a dɔn maa min bɛ yen n'a bɛ ko colonel Sega Sissogo commission centrale d'organisation ko labanyaw i k'a dɔn olu ka ɲɛmɔgɔ y'ale ye commissaire de police i k'a dɔn Amadou Ubanga Cissé commission centrale sécurité Sekou Masire Sila commission centrale des jeunes Ishaka Jakite commission centrale sponsoring marketing et télévision Ishaka kele yes buni Ishaka Namo Atanina Lajé Tramani Dante commission centrale des arbitres Madame Njila Aïchata Diallo commission technique et développement Abdoulaye Konate commission centrale des médias Lassana Kouma commission centrale fiscal kamale ko ni yata kala je onde ma ikaro jorotiki bawye minu yo wala sama peu ka bo fédération kono peu kamale utaka ma joli to président ani manani ma tebliu sabala ko namo ko ni yata kala ikado ko ni mina ke gola ya baye ga minye ikado président ka côté no ikado Mamadou Touré Babie ko lu ma blade
babe ko dabla ku ba ko ka halisa kullu ma bla ko ko ba ko ka an binaka biya fasiri ka ba ko namo ko anda do ne ko bi ni fima foto ko ni ika do ko an be ameka akono namo uda uka ufa note ika do ko ni ko ka ga do Allah akbar ko ala ka hakili ni man di uma fasare namo Idrissa Sokuba Idrissa tola ale de asbe ka bo mal nuko arabla sama soro flo jonina munun dale fleni ay la ñene tan ñu yo la ni fédération couture redi akati kamale la ñene fédération couture redi wani ko ba wulile ni ko ba wulile tuguna amaga mina ñene oui fédération couture ida sara couture kasi ukali selu keta ma amata aga anyele mo yara Cameroun te to bola oche eto te Cameroun do dala wallahi mono tanta selu keta ma wallahi sedu bisika ke sedu bisika ke no kera sedu yaru bolo jana do akono bolo jana koro do akono munu yara be technique do gatimina ala ko be kera choro ba kudi ala ko de politique ko ke akla be politique ko je galé nunge yara ka démissionner de je galé nunge yara ka démissionner de mais ujodo trop c'est trop kole ne da kuna gani kuna samba flam ngano woro naam eko abara madami na wa sori gela ko igaro jamana nyema ay dine nyema wele eka do ka same volike uye ningeran ndeme ni manager be galo vletare flama sori gela ko above me ko veut de nouvelle art de force vivante de la nation akoni ngera ikado obara seve kuduba sori gela ko igado ni jere ngoni kele fenjama duma keneka femi yesuke civil tume kata se keneyaso mauma ani mamunu me bedi keleyan be ukono kante ikado kushi chama ma munu nga layini jamana ka lafiya nyeta ka sabati ama chama tume ni go keneka wali gela ko ako ikado president ni aka ikado conseil tume ni keneka ke premier ministre ana jere chama tume ni keneka munu ngume ikado lagali seve na sebe gela ko chodi ako kuma ngara min jango sebe o bamaji wala mi ta ka ikara civil segere ani golomasiri tabawo bamanchi wala mi ta ku segere le toro mo yi mu ka wuli ka jo sebe gela ko ni mo info ako mu nana fo akono ikado mi ye bomoko asiribawo mamudu nyare kuma dirama aye folige kala ga fo transition ga encourager ga barala ka fo ube bara mena ku chesira fe ukatana e de mena ukona jo ukona jo nyare satigira nyare katanga satigira manja sori gela ko ako ka damina bomoko ka ta fo kidali fo tezawatel ako mali minane doni ikare mali beni bela gurmasiri tabaw beni bela ugatani utachubila ukatani jusqu'au bout fo choro bi kasi tabarikala mamtu be kasi la wallahi mamtu kasi la jamana kanu bala sori gela ko ako kuma dia o kwaze islamique représentant ma mi talike Mohamed Makiba kuma dia ma ay kuma lase ako ukalla yini jamana akallakana lagana ga ka ketula bara ukake aketula akonga abi ikado layini de nyini jamana nyema fe ikado dine na sirawla we jumenye mamu opposele no dine na ikado ka fendo fo dine ma ka dine doya ikado islamé doya ka ala doya ka ala na kira doya ka ma ba doya fe ko jongo la ko jamana nyema ki agilitu jamana nyema ka agilitu la sebele gela ko kuma dira ikado anga moma fami nye Monseigneur Robert Cissé ako kuma dira ma ka ko vraiment abe jamana nyema fo aka wuli ga jola ala ka chesiri la abe bara mina jamana ye ani u chesiri le jamana ye chorina ulu ko ni ka do be ye ku chesiri jamana ye ikado abisika tanye vetule mina no ikado ulu be bara mina ni ala sona ma ufunobu de ni duwabu ye ikado ulu ka bara ye sebele ko ako malikura joka teke akuma ko ka dame nyinena
fo san 2063 Mali bi jɔ ka ɲadi Mali kura ɲɛ tasira sɛbɛn ko a ko kuma in kɔnɔ i ka dɔn kuma kuru jɛngɛnna dɔɔni kuma kuru nana ni jumɛn ye a ko Sɛrifu Usumani Bada Ayidara fana farala i ka dɔn ka kuma dɔ fɔ kuma min bɛ yen min ye i ka dɔn maa minnu bɛ yen n'u bi diinɛ dɔgɔya maa minnu bɛ yen minnu bi diinɛ don dawɛrɛw fɛ ka maaba dɔgɔya kɛ ka maaba minnu bɛ yen ni ka dɔgɔya k'u falen k'u bangeni Ala b'o la Ala na kira bɛ o la a ko tiɲɛ ko Ala ko jamana ɲɛmaa k'u fara ka baara kan ka i ka dɔn fɛn bɛ sigi sen kan ko ye olu ka laɲini ko y'u ka laɲini ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin den kɔni taara kuncɛ jamana ɲɛmaa ka jaabiliw kan jaabili minnu bɛ yen ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye o jaabiliw caman di k'a ko cogo di a ko i ka dɔn an bɛ wuli ka jɔw la nka aw yɛrɛ k'a lajɛ i ka dɔn taabolo min bɛ aw bolo i ka dɔn aw ye cybercriminalité de sigi dɔgɔyalima de kama a ye cybercriminalité de sigi fɛn minnu bɛ kɛ n'a taabolo man ɲi a ye cybercriminalité de sigi o kama a ko aw bɛ ka gɛlɛya dɔɔni don a la n'an ye i ka dɔn maa dɔw minɛ n'an ye maa minnu bɛ yen minnu ni minɛli ka kan delilikɛlaw de bɛ tila ka na fufu ka bila a ko min b'a la ka kɛ ko de bɛna kɛ sababu ye diinɛ lakanani a baara bɛ ka gɛlɛya olu bolo dɔɔni n'o tɛ ko n'i minɛna wa n'i minɛna de koyi kuma t'o kɔfɛ dɛ sɛbɛn an y'a sɔrɔ i ka dɔn min ye Kuluba kunnafoni kɔnɔ an ye min sɔrɔ bi sɔgɔmada in na ka bɛn ni i ka dɔn min ye Tamtam TV ka kunnafoni dilenw kɔnɔ ka bɛn n'o ye a ɲɛna Haidara min fɔ a ɲɛna Monseigneur min fɔ a ɲɛna Seigneur min fɔ a ɲɛna Kutu ye min fɔ a ɲɛna a bɛ ɲɛna nka kuma in bɛɛ Malien kun ka sɔn sigi kuma kelen de kan mais bɛɛ bɛ ka ɲinɛ kuma in kɔ Haidara ko président ma k'a k'a bolo bɔ i y'a faamuya k'a k'a tigɛ bɔ n'a ka di min ye o k'a tigɛ minɛ n'a man di min ye o k'a to i b'a kalama ko nin de ye message la belebeleba ye mais ɲinɛkɛla nin kuma in kɔ donc jamana ɲɛmaa tigɛ bɔlen tɛ ma fa bɔlen tɛ n'i bɛ ɲɛmɔgɔya la mɔgɔ dɔw bɛ kɛlɛ dɔw kɛ i t'a kalama nka u bɛ kɛlɛ kuru bɛ ta k'a da e kun ɲɛmɔgɔ tɛ se k'o kuma bɛɛ lamɛn a tɛ se k'a bɛɛ a tɛ se k'a bɛɛ jaabi kosɛbɛ nka ni ɲɛmɔgɔ ko kuma kelen kɔnɔ n tɛgɛ jaanen don a ye na bɛn ka di maa minnu ye hali mɔgɔ min bɛ yen ni o y'i kɛlɛ ka sɔrɔ i t'a kalama a b'a yɛrɛ y'i ka kuma kɔnɔ a bɛ na d'accord o kuma in de ye message la belebeleba ye bon ne kɔni mɔgɔw y'o bila k'u pan ka t'u nɔrɔ kuma jumɛn na Haidara ko diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ dɔgɔyali kɛ u b'a fɛɛrɛ ka kɛ ka wajulu kɛcogo jate ayi o ye Haidara ka kuma dɔ in ta i ɲɛ bɛ kuma min na u bɛ a fɔ ta ni Haidara y'a fɔ mɔgɔw taara u y'a fɔ dɛ u taara bila contexte min kɔnɔ Haidara de tɛ n'o contexte ye a fɔ u y'a bila contexte jumɛn kɔnɔ u y'a bila komi Haidara ko a k'a bolo bɔ jamana kɔnɔmɔgɔw ni jamana kɔfɛmɔgɔw ye mɔgɔw ye jamana kɔfɛmɔgɔ ko contexte ta ka taa bila e ka cɛkɔrɔba ka problème de kɔnɔ o ko tɛ o ye kelen a fɔ kelen e ka cɛkɔrɔba bɛ jamana kɔfɛ de awɔ o bɛɛ ye kuma wɛrɛ natɔ ye o sisan dayɛlɛlen do koyi an ka jamana ɲɛmaa ye dayɛlɛ a ko ni min bɛ na i ka marifa bila i kan na a ma nin wele bila wa mais mɔgɔ bɛ na taa gulo kuma wɛrɛ de la sinon a ko ni min na i kan na ni bɛ na i ka marifa bila i kan na yafa deli an ka sigi an ka kuma ne bolo o kuma de fɔra mais i bolo bɔ ne bolo a bolo bɔlen don dɛ a ko mun ka na o a ye na ou bien a ka wuli ka taa mun nɔfɛ de jamana ɲɛmaa i ka baara kɛ sɛbɛn min bɛ n bolo a bɛ wele ko Malijɛ a bɛ de cɛ sindi nin y'a ka sɛbɛn ye awɔ an bɛ taa i k'a dɔn min ye sɔrɔsi kunda namo an ka sɔrɔsiw i k'a dɔn Segu Tarawele awɔ ko an ka don Bananba marabolo la hali ni sɔrɔsiw ye bunteni kɛ Bananba kamalen i k'a dɔn k'o kɛra bunteni da ye walayi ka kɛ ni i k'a dɔn kalo tile 13 tarata don namo min ye i k'a dɔn Kulukɔrɔ kɔnɔna na awɔ ka taa Bananba marabolo la an ka sɔrɔsiw dugu dɔ bɛ yen a bɛ wele ko Sebete u tuna ye kamalen k'u ye bamatiw sɔrɔ u kɛlen bɛ ka buguni dɔw turu ni ka u yɛrɛ kɛ o buguni kɔrɔmaw ye ka se ka kɛ duguden dɔ ye
o tigɛw kisɛ de jiginna u ka n y'a to ala de kira ma sɛbɛnnikɛla ko ka maa caman bɔnɛ u ni na ni ka tila ka u bolominɛw k'a caman jeni voilà fasirikɛba ko i k'a dɔn banama marabolo la donc ko ala tile fila in na ko buntini caman kɛra n'an bɔra yen an bɛ taa i k'a dɔn Kayimara la min ye Kayimara la ko u ye opération min kɛ k'a bɛ wele ko opération aérienne chirurgicale kamalen o kɔni ye ka buntini sɛbɛn ka maaw ni sɛbɛtigɛ da i k'a dɔn ni o ye mamantiw ye kamalen u y'o de kɛ Kayimara la kamalen u ye succès ba sɔrɔ o la min ye i k'a dɔn an ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ Kidali marabolo la i k'a dɔn ko sɔrɔsiw tɛ minnu salon la ka pick-up dɔ jɔlen sɔrɔ Sékou Traoré a falen bombe na a falen maramafɛn cɛjugu la sɔrɔsiw y'a ye kuto sanfɛ se ka a jeni yɔrɔnin kelen o y'a sɔrɔ u ye min kɛ wa u ye bin de tigɛ ka bin kɛ ka pick-up mamu i t'a ye sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw tɛ yara u y'a yɔrɔ min na i k'a dɔn u ye kisɛ jigin a kan ka o pick-up ka ko ban pewu fasirikɛba ko a ko an bɛ don min na ko bi min ye i k'a dɔn an ka sɔrɔsiw d'état-major des armées a kɔni ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen rassurer an k'a bila an kunna ko an ka armée ala ka monter en puissance nkalon kisɛ kelen tɛ a la a ye nkalon da la o dugudenw k'u dɛmɛ ni kunnafoni ye o de ɲɔgɔn tɛ fasire te sindi a y'a sɛbɛn Mali i k'a dɔn jate kɔnɔna na an bɛ u fo Abubakar Sidiki kunnafoni kumaba min bɛ ne bolo ne kɔni tilala n ta la tabarikala ka bɛɛ fo kamalen ni e tilala i b'a to n ka kelen da a kan i k'a dɔn an ka sɔrɔ k'an kɔ kori ko nakɔ kɔnɔ a bɛ di Janjo info kamalen i k'a dɔn kunnafoni gafe don min ye papier ye wa a bɛ bɔlɔlɔsira bɛɛ lajɛlen kan i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ kuma na i k'a dɔn Janjo info min ye i k'a dɔn a ko affaire d'escroquerie présumée dans les démarches de mariage à Safo des victimes réclament la justice. Ayiwa bisimila i b'a fɔ n'a ɲɛfɔ i ye ne ko a ɲɛfɔ ne ko ayiwa a kuma de b'e bolo sa o ko an ka taa Safo kamalen i k'a dɔn Safo i k'a dɔn nin ye cɛba dɔ ye cɛ min i k'a dɔn ni a si bɛ san 50 i k'a dɔn ani san damadɔ la kamalen a yɛrɛ tɔgɔ ye ko di i k'a dɔn a tɔgɔ ko di kamalen u bɛ ni cɛba in de wele i k'a dɔn ko Burema a jamu ye Darame don a bɛ n'a fɔ nin ye Darame jeli ye kamalen i k'a dɔn a bɛ ɲamakalaya kɛ maaw de dara la kamalen maaw de bɛ to k'a bila furusira taama la n'i ye Darame bila furusira taama la n'a y'i ka furusira taama ni fɔlɔ fɔra ko 30 ani kɔgɔbɔrɔ 4 kamalen i mana 30 di a bɛ taa 15 di ka 15 bila a kun ka taa ni kɔgɔbɔrɔ 2 ye wa furusira taamalaw sɔn min na nin yɔrɔ nin bɛna kɛ a mɛnna dɛ kana nin fɔ Darame kelen daminɛ dɛ furusira taama ni gusigi ye parce que b'a ko au moins 5 dizaines de personnes i ka dɔn mɔgɔ 10 ɲɔgɔn na k'olu y'u plaigner k'a fɔ ko Darame i ka dɔn a ye nin kɛ olu la a ye Darame ye cogo ka ye dɔw yɛrɛ ko k'a ma dan furu nafolo ma dɛ hali kɔɲɔ don tobili min bɛ kɛ musow fɛ yen yɔrɔ nasɔngɔ bɛ bɔ cɛ de kun ko Darame tununa n'a wari ye dɔw ka kɔɲɔ kun bɛna bɔ a la k'a sababu kɛ Darame ye Alahu Akibaru Darame furu nafolo tɔ bɛ ka kani kɔɲɔkɛ la Darame bɛ Safo bila ni jɛɲɔgɔn mais a y'i to de la i k'a dɔn a nana bi kamalenin dɔ kan bɛɛ lajɛlen ta tɛ dun maa dɔw bɛ yen ni ala y'i ci i ka se olu ma o ye ɲɔngɔ ye i k'a dɔn o ye ɲɔngɔ ye e ni ne ɲɔngɔ an ta ti ta dɛ Sadoko ni bamanan ta ti ta dɛ a y'i to o la kamalen a sɛbɛn filɛ kamalenin dɔ ma i k'a dɔn ko o ye tɔgɔ ko Ernest Jara Ernest Jara voilà bamanan don a sɛbɛn Ernest ma Ernest ka muso furu la a filɛ nin ye ka furu nafolo minɛ a nana fɔ Ernest ye ko muso somɔgɔw ko olu ye i k'a dɔn dugulendenw de ye k'u ti i ka dɔn 30 bɔ furu nafolo la dɛ k'u bɛ 40 ani kɔgɔbɔrɔ 4 k'u b'o de nɔfɛ furu nafolo la a ye taa ka Ernest ni ninnu bɛ ɲɔgɔn kalamu a ye 40 jɛ compter ka kɔgɔbɔrɔ 4 wari jɛ compter très bien k'a di Darame ma Darame ye mun kɛ kamalen a taara 20 di
wa mugana ko bila kun hajoba ko nani wara madiwa atara ko wara flasa ka ko wara flato wari ko bila kun ayi tora kuma ikado Ernest avec la ko nyini dori Ernest tola dondola Ernest nana kana ikado nyingali ke nana joni nyinga ikado akor muso ko dobe ayo nyinga yalma yoro ayo ngafurna folo ko soro wala muso garanta de wala gade ko biti boywa ko ejarla ka gwanza bana ndore kemana ndore wa mu ngani ngelengo ya Ernest ko wa muga ya de ay drame la numero yi ala ay su numel la dunia ni de munu ne sanusi nunu buna muzo buruda ni ya nyevu nyana ka nyedi sebelera ko akoni ataninga laje femi ikado ay drame wele kamale kabini kuma tayro la nyoka kuma bi kalongolo kamale kabini ye drame ko igwa nyaye Ernest ko ni te chia fola ka we be ikado Ernest ma tabla da grindala ay drame ay wele boje neka drame wele le ko plentu de kana abu folo double folo la ko bali yi wele ko balu be ka jigi kama le jaja ona muso kelele o muso matawa drame blala ka to sira tama ko ikado o muso somo muso blaka na fu nga drame wa bisama de bocheku ko fa muso somo ga wa muso somo ko na muso la be ko muso me na so ka fa ni se ko la mati se ka drame la so nyana majoa ko jeli do ay tue drame tue ni gililo so na ko akoni ataninga la je ni ikado ako nous rappelons que toute personne mise en cause est ikado innocente ko no mo wayi nketanto ko adobali yade ko de udo adafu wallahi ka ko drame kera jigitige mansa wallahi ne ko bi drame kata era bulu de kata era bulu de ata era bulu de mo wonu ko warga sarawa hal ne yado wa dugolo so be drame bula la firi sabe dugolo so be bulu wala fere la wala fasiri mora janjo ama sori gela fu abara ziri kala me ma albleba befu tam tv ka aw mamunu be abefe aka jago fe nka yereke kabla iriso ka kabla ikada na platform ka ikada TikTok YouTube egado Instagram kata a page belajena ama platform da le ba obbe ikado numéro ni abo numéro wini wala sa ani commerce amunu ni commerce buke da buke anu lu kaduna na kamale ka fuli di bema ka doze ala ka juma yera da ala wa jere yana wa salam